Aw bɛɛ lajɛlen fo effectivement tile filanan an y'o de ye et que Mbuba taara minɛ a ka baarakɛyɔrɔ la n'o ye primature ye fɛn min ɲɔgɔn man ca a ka ye Afrique kɔnɔ sɛbɛnfura min dilanna an y'a san 3 ye an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ni militaires gɛlɛya min kɛra sɛbɛn in kɔnɔna na hakilina min taara gɛlɛya min kɛra an n'olu ni ɲɔgɔn cɛ an bɛnna min na fɛn o fɛn bi kɛra nin waati in kɔnɔ ani gɛlɛya min donna ani gɛlɛya min na don papier in ta kun y'o de yɔrɔ 4 fɛn fɔlɔ ye min an ye ɲɔgɔn dɔn depuis Kati ko Sadio tun ye ɲɛmaa ye an bɛnna ko dɔw kan an ka ministre dɔw bɛ yen o y'o bɔ baaraw la anw fɛ nka donc a ka ca ni kalo 11 ye Choguel b'a ɲini na an ni militaires ka sigi ka kuma min b'a to an ka sini baaraw kan ka kɛ cogo min an n'olu ɲɔgɔn cɛ ani gɛlɛya min kɛlen don Mali kɔnɔna na n'o ye réforme ko ye n'o ye bi gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ u b'a kɔnɔ justice ko kuma b'a la armée ko kuma b'a la sécurité ko kuma b'a la ani dialogue min kɛra olu belebelew de tuma ka fɔ a kɔnɔna na pour que demain an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min maaw de bɛ ko in kɛla ni gɛlɛya ye ka kɛ ka hakili ɲagamin don ko in na n'i ye ko in jateminɛ ka bilɛgɛ papier min sɛbɛnna papier in kɔnɔna na gɛlɛyaba t'a kɔnɔ ça veut dire hakilina dɔ de taara k'a fɔ an ni aw jɛra tuma min nin de kɛra nin gɛlɛyaw de kɛra kɔnɔ nin gɛlɛyaw de bɛ yen an b'a kɛ cogo di an bɛ bɔ gɛlɛya kɔnɔna na donc anw de y'an ka kɛlɛ kɛ ni antenne militaires nana fara an ka se ka bɔ nin gɛlɛya la pour nous fɛn o fɛn kan ka kɛ an kan ka se ka associer a la mais an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ an ma associer a kɔnɔna na an da ma don a ko la a ma sara an na cogoya dɔ la il faut que an ka segin an ka kuma solution dɔ ka sɔrɔ a la pour que jamana ka se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ donc Choguel tɛ se ka bɔ ka kuma mais gɛlɛya min kɛra anw fɛ an ka ye cogo la ka taa maa minɛ fɔ Choguel ka cabinet na o tɛ fɛn ɲɛnama ye a bɛ jamana de lagosi parce que bɛɛ b'a lakalen cogo min a man ɲi an ka jamana danbe ma pour nous ni nin kɛra a kan ka kɛ hakili jagabɔ de ye a man kan ka se k'a fɔ ko maa dɔ ye tɛgɛ nɔ bila papier la k'i b'o minɛ ka don kaso la o tɛ ko in dilan anw fɛ anw partenaires don anw n'olu de baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sani an k'a fɔ k'an bɛ se bi ma Choguel yɛrɛ taara bɔ a ka denbaya ye anw yɛrɛ nka donc avocat bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ baaraw bɛ kɛla hakilisigi kɔnɔna na comme kalo 1 de dira ma fɔlɔ ka dugukolo jugement in ka se ka kɛ donc liberté provisoire an y'a fɔ avocat a k'a don an k'a lajɛ baara in bɛ se ka kɛ cogo min parce que gɛlɛya kɛra cogo cogo n'an ma sigi ka kuma fɛn wɛrɛ bɛ yɛlɛ an na Mali ko la bi an ka fɛn bɛɛ kɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ka Mali lajɛ parce que ni hakili b'a la dialogue la ne da y'a fɔ bɛɛ ye n ko ni maaw y'aw bila ɲɔgɔn na n'i ye fanga o fanga ye n ka taa donc ko gɛlɛya kɛra fanga la kunkolo o b'o de bila ɲɔgɔn na donc ni mɔgɔw donna aw ni ɲɔgɔn cɛ k'aw bila ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ a ma se ko ma n'i ye Mali journaux lajɛ ka aw yɛrɛ ka presse lajɛ maaw bɛ bɔ ka min fɔ i b'a fɔ n ka taa donc ko adamadenya de tɛ yen i b'a ko Choguel ni Hasimi cɛ ko problème de baara bɛ kɛla normalement o b'o ka discussion kɛra normalement o bɛ n ka donc conseil des ministres kɛra normalement baara o baara kan ka kɛ o b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ donc n bɛ mɔgɔ a fɔ mɔgɔ ye k'o ka hakili sigi mais fanga laban bi a bɛ Choguel a bɛ Hasimi de bolo n'a mandat ye hali sini sɔgɔma a bɛ se ka Choguel bɔ a la mais bi an bɛ yɔrɔ min baara kɔni bɛ kɛla hakili sigi kɔnɔ maliyɛn bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan an ka juguya fiɲɛ bila an ka baara kɛ ni hakili ye an ka adamadenya lajɛ ka donc ça veut dire ka jamana bɔ nin gɛlɛya kɔnɔna na maa o maa sababuya la n'i k'i bɛ janfa don transition la n dalen b'a la n ka kuma laban na a laban i bɛ maloya sɔrɔ a kɔnɔna na a kɛra maa o maa ye n dalen b'a la n'a kɛra Choguel a bɛ maloya sɔrɔ a kɔnɔ n'a kɛra Hasimi a bɛ maloya sɔrɔ a kɔnɔ n'a kɛra maa o maa a bɛ maloya sɔrɔ a kɔnɔ an b'a ɲini Ala subahanahu wa taala fɛ a ka hinɛ anw na jamana in ka se ka basigi